Aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Bamakɔ kin dɔ la, a yirala k'a fɔ ko sotaramaw kɔni ka ɲɔgɔn jɛ sababuya la, maa saba kɔni bɛ yen nɔ, olu joginna kosɛbɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ ko karidon min tun ye utikalo tile 21 ye, ko min ye Jelibugu sira ye, ni ale yɛrɛ ye Bamakɔ kin dɔ ye, ko nin sotarama fila de, olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn gɛn na. Ayiwa, u bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ boliko jugu la, u bɛ ɲɔgɔn gɛn na. Ni ɲɔgɔn gɛn in kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko sotarama kelen kɔni bɛ yen nɔ, o tilara a bolibaga la, ni ale ma se ka fɛɛrɛ kɔni minɛ ka na don mototigi fila ani mobilitigi kelen kɔni na. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ ko maa saba de bɛ yen n'olu joginna. O maa saba la, a yirala k'a fɔ ko maa fila bɛ yen, olu ka joginni dama tɛmɛna kojugu. Ayiwa, maa minnu kɔni bɛ yen nɔ, n'olu bɛɛ lajɛlen kɔni joginna, k'u bɛɛ lajɛlen taara ka taa n'u ye Gabriel Touré la walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa, o hukumu kɔnɔna la, min ye sapeur pompier mɔgɔw ka cɛdenw ye, olu kɔni y'u sen fa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na. Olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin sotarama ko in, ko fura ka sɔrɔ a la, ko nin kɔni tɛ nin waleya in fɔlɔ ye, ko wa nin t'a a filanan ye, ko tuma caman k'i bɛ a mɛn de ko sotaramatigiw ye ɲɔgɔn gɛn fo ka maaw dɔw bɔnɛ u ni na, walima maa caman kɔni bɛ jogin, ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na, sabula nin kɔni ye kɔlɔlɔ caman ye ka na se maaw ma. Ko n'i y'a ye maaw kɔni bɛ sotarama ta, o de ye k'a fɔ u ka taa u ka ciw kɔni ɲɛnabɔ, parce que ale ye taama mobili ye min yɛrɛ sɔngɔ ka nɔgɔ an ka jamana kɔnɔna la. Ko n'i y'a ye maaw kɔni b'a ta, u mago de kɔni b'a la. Ko nka n'a fɔra e bɛ sotarama ta k'a fɔ k'i bɛ t'i ka ci la, tuma dɔ la yɛrɛ i tɛ s'i ka cikɛyɔrɔ la, a bɛ fɔ ko e bɔnɛna i ni na, walima a bɛ fɔ ko kasara dɔ y'i sɔrɔ, ko ka sababu kɛ nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka boliko juguya ye. Wa ko o kin ka dɔgɔ Bamakɔ, nin waleya tɛ kɛ kin min na sotaramatigiw kɔni fɛ. O de ko kun na ko welewele bilalen don min ye sotaramaw ka syndicat ɲɛmɔgɔ ye, u ka wuli u ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin na, u ka kuma u ka sotaramatigiw fɛ walasa u bɛ se ka nin waleya in kɔni jɔ cogoya min na. An b'a yira la k'a fɔ nin waleya in kɔni kɛra Jelibugu de la kari tɛmɛnen ye. Ayiwa, an balimaw, ni de kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la.